Balimao Aninyokuma, billet lundi 8 août 2022. Balimao, c'est très très urgent et très sérieux. Anye vocal do soro sanno, information do a ou ya fait un dama 500. Koube ka complot, kura de tracé, ambe orom na ko bi. Mouye ka président Assimi, ani premier ministre Shogeli, ani le ministre des Affaires étrangères no Abdoulaye Diop ko olu ka adamaden bo bar la pew ko de barabe sena anye information soro 600. Ambe duwaw de kɛ ala kana jugu se an ka président na an ka laɲini ye mun ye ala ka transition ye ɲa mais ni mun fɔra an ka précaution ta foyi to de bɔ parce que bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye i ka bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛli ye dɛ parce que ni bana bɔra dɔrɔn mɔgɔ si tɛ bana fɛngɛ cogo dɔn donc an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen vocal m'an bolo an bɛna vocal in kala aw na an bɛ jɛ an bɛ vocal lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ duwawu don ala kana kɛ tiɲɛ ye awa n'a kɛra tiɲɛ ye ala kana to a ka ɲa a ŋaninge bɛ mɔgɔ minnu bolo ala kana to a ka ɲaw tigi bolo donc maliyɛnw a b'a hakɛ to n b'a partager san nɔ n b'a yira aw la n bɛ bɔ n'a information ye san nɔ a vocal bɛ n bolo n bɛ ka a bɔ téléchargement na n b'a bɔ san ka yira aw la en tout cas n ye nin information de sɔrɔ dɛ k'a bɔra sanfɛla de la tubabu yɛrɛ ka jamana kan donc ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'an sigilen bɛ an ka wuli an k'an jɔ dɛ en tout cas ni information de kɛ n dira ne ma san nɔ k'u bɛ fɛ ka président Assimi ani premier ministre Shogeli ko k'u ka adamadenya ko ka don galama la a même min fɔ président Assimi ɲɛna a k'a hakili to a yɛrɛ la premier ministre Shogeli président Assimi le ministre des affaires étrangères no Abdoulaye Diop ye olu mɔgɔ saba de tɔgɔ fɔlen bɛ k'u bɛ fɛ k'olu mɔgɔ saba k'u bɛ fɛ k'olu ka adamadenya de don galama la c'est à dire que u bɛ fɛ k'u faga de ka bɔ yen parce que complot sugu bɛɛ bɛ ka kɛ Mali contre la an bɛɛ b'a kalama bi donc an bɛɛ bɛ duwawu de don ala kana Mali ala kan'u se Mali la awa ala kana Mali jugu si se Mali la donc an bɛna bɔ ka vocal in kala aw na an bɛ vocal lamɛn ɲɔgɔn fɛ a ye minute kelen dɔrɔn di yan n bɛ ka fɛngɛ dɔw fɛngɛ san nɔ donc n bɛ vocal nabɔ san ka yira bɛɛ lajɛlen na ka fɔ janfa bɛ ka kɛ Mali contre la Mali an ka wuli an ka jɔ n'an sigilen bɛ dɛ donc a vocal filɛ nin n bɛna vocal kala tout de suite aw yɛrɛ ka lamɛn balimaw filɛ nin voilà vocal in filɛ nin a b'a kɛ to dɛ voici les vocales a yɛrɛ bannen bɛ ka ji yɛrɛ o olu ma ne ka fɛn saboté de donc vocal in filɛ nin n bɛna vocal in kala sa wala a sɔnna san nɔ voilà. Aux éléments donc du régime malien. Il y a Diop, il y a Shogel et il y a Assimi. Donc il y aura des attaques simultanées. Et c'est prévu pour la semaine prochaine. De ce que moi j'ai compris de ce qu'ils ont dit. Voilà, ces attaques vont provenir d'où? De la Côte d'Ivoire, d'un pays étranger ou sur place, là, au Mali même. Ils sont déjà là. Alors, moi ce que moi je sais c'est qu'il y a des drones. Tu as identifié, mais je ne peux pas me prononcer. En tout cas, des troupes qui sont en déplacement. Et quand ils parlent, ils disent que c'est des djihadistes. On ne sait pas. Mais si c'est des djihadistes, ils peuvent les arrêter puisqu'ils les voient. Donc ils laissent faire. Donc leur problème, c'est quoi? C'est que de décapiter le régime malien. Et puis apparemment, au sein du régime malien, il y a quelqu'un qui peut prendre le pouvoir, un militaire qui peut prendre le pouvoir. Et ensuite, qui va organiser une espèce de réconciliation. C'est ça le plan global. Va chasser Wagner et puis va faire revenir la France dans les jeux. Ça, ce sont des renseignements français. C'est le plan d'attaque français au Mali pour la semaine prochaine. Voilà. Et c'est clair, hein? J'ai appelé seulement pour ça. Merci. Donc, fais comme ça. Merci beaucoup, chef frère. Donc balimaw kuma bɛɛ lajɛlen fila ɲɛkɔrɔ a dabɔra de ka président informé ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen informé ni ko kɛra ni kuma fɔra ne fana information sɔrɔ cogo min ne fana b'a yira aw la ten a dabɔlen tɛ ko ka mɔgɔ ja tigɛ a dabɔlen tɛ fɛn na mais n'an y'an sigi n'an ye mun mɛn n'an ma ɲɔgɔn informé an ka wuli ka jɔ kɛ u b'an ka fanga in tiɲɛ an bɛɛ ka laɲini fanga in ka ɲa de n b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bon an ye information an y'a sɔrɔ sisan nɔ a man ni minnu tulo la olu bɛ commentaire juguw bila parce que u ka secret bɛ ka dévoiler an bɛ mun ni président Assimi fɛ k'u bɛ fɛ ka Assimi ani premier ministre Shogeli ko k'olu faga ka bɔ yen ko ka sɔrɔsi dɔ ta a ye kuma lamɛn dɛ ko ka sɔrɔsi dɔ ta k'o bila fanga la o ka maliyɛn bɛɛ wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ye faso nafolo suɲɛ o minnu ye fɛnw kɛ o ka sɔrɔsi dɔ bila fanga la sɔrɔsi mun bɛ Faransi ka baara kɛ a ye kuma in lamɛn dɛ président Assimi ne m'a fɔ dɛ ne kumakan tɛ dɛ n bɛ sigi kumakan in kan plan mun bɛ yen ka président Assimi gɛn ka bɔ yen
ka premier ministre Sogeli ko président Assimi premier ministre Sogeli ani ministre Jobu ko kolu fla kolu faga ka boy ka sorasi do ta ko bla faga la sorasi mini politicien kadi anyo kuma de mesanno bon akeni tirane ma do ne fana bi se ka mun fo ne kuma me sisani a tira ma sisan mfana be ka yira la sisan mais c'est à vérifier aussi c'est à vérifier amada bo fana ko ka mo jatike ayish mais c'est à vérifier aussi a tirane ma be mo tambo mo tanda tima mfana ya soro to mi mfana ya yira awla o tuwala donc amba dele ala fe ala kana ato akake mais amemu nya fo président Assimi ngena aka akilito ayerela Franci matla alibi ni Franci bi gen abi gen abe nani yere akilite mo ma abe nanoti kidi toujours en mot de fort président Assimi magistrat fait be ka transition saboter abe dégager ka boba moko de 600 président Assimi vitesse supérieure ta munu me wula ko mouvement kura o sigi le me fambe ko amba ketande ube attaque la président Assimi démocratie ko kuma da krefe iyo sorasi de ika dégagement d'amena 600 munu me ka transition supporter iko lu protéger on dit ka fengi c'est le peuple qui te sauve mo si tu sais qui sauve ni ka peuple te président Assimi billahi tallahi wallahi ni sigi bi ka transition iba da fridala nu ma ke ni tungara de ka foko nyamoko de ta to fle malien anga ko fokal la metukuni qui consiste en ceci. Il s'agit d'éliminer les trois principaux éléments donc, du régime malien. Il y a Diop, il y a Choguel et il y a Assimi. Donc il y aura des attaques simultanées. Et c'est prévu pour la semaine prochaine. De ce que moi j'ai compris de ce qu'ils ont dit. Voilà, ces attaques vont provenir d'où? De la... Donc malien abela jeleni mede. Abela jeleni mede, n'est-ce pas? Donc il faut bela jeleni na beka aklito ayerla. Beki aklito yerla. Allô? Ouais. Ouais. C'est urgent? Ouais, mais direct là quoi? Mais direct là, mita dans 2 minutes. Ok. Donc, Malion, quand faut on y a, transition mo ku construire là. Quand il y a président Assimi fait, président Assimi ka wuli vitesse supérieure là. Quand il y a président Assimi fait, aka wuli vitesse supérieure là. Mo be ka transition saboter. Aka wuli aka correction d'amena abela. Aka d'amena justice niveau là. Aka justice nettoyer que justice là. Un magistrat corrompu le munumbe non. Munumbe ka wuli transition de memba no fait. Aku boba mako konana. Président Assimi ni ko wula ina fa domina ika peplu. Alaje uyemunke e fengela. Lubumba la. Tuwabu ye Lumumba mene ka lebu tanchogwa de la. Ante fe okisro. Tuwabu nou ye tuwabu lebu. Na yisro hali muso atatoi. Hali de atatoi. Munke tuwabu la de. Lumumba o de ke tuwabu la. Uye Lumumba lebu. Ka muso lebu. Ka deun lebu. Ka kobe lebu. Ka muso kanangolon jebla ka yala. Dien bengena. Uye ke Lumumba lante fe okisro président Assimi. Uye karafim fraka. A langolo boka bla sugu fiela. Moko kata la je. Président Assimi. Wallahi maloya minda tubabu ka uluma dauka. Président Assimi démocratie ko da krefe iye surasidi. Peuple biko, peuple besa inofe. Il faut écouter le peuple. Il faut faire ce que le peuple te demande. Oyanga conseiller ko fina président Assimi. Ni isiki bila obiga fanga tien. Nou ma tien ni tunwarabe ki daji to akuncha manchela. Ambi fedi, ambi fa kanyadi. Wuli ka nettoyage complète d'amene. Ante fait akafoko c'est trop tard. Ante fait akafoko nan kumba don parce que anga fait bekara nyemuri boketa perdre ta chouad là. Anya Thomas Sagara perdre ta chouad là. Anya Kwame Nkrumah perdre ta chouad là. Hina imboy du sukuna. Ikika peuple la main. Ika on la main. Ante ki pousse ki blasra duka. Ante kelenye. Adama de unte kelenye. Billahi waka foka mpeka franyoka. Awa uye munfo ni video uko. Kome fait que Assimi de genga bo fangala. Kanani surasi doye. Surasi mbebe franyoka. Alaje Erdogan. Tiriki présent gena domi ka bo tiriki présent wala domi ka fanga bla surasu ma sauver le peuple da sauver tiriki présent ere bora ka comment Malien Angola me nyoko fait investissent les ponts, prennent position à l'entrée des aéroports, instaurent le couvre-feu et font lire un communiqué à la télévision. L'ordre séculaire, démocratique, social et constitutionnel sera bientôt rétabli. En vacances à 700 km de là, le président Erdogan appelle alors une autre chaîne de télévision via son smartphone. Son sort semble sur le point de vaciller. J'invite le peuple à descendre dans la rue, à reprendre l'aéroport. Rassemblons-nous sur les places à travers le pays. Aussitôt, les militaires...
président gena ka bɔ ka palais kɔnɔ sɔrɔsiw de bolo sɔrɔsi étranger nana fara sɔrɔsi dɔw bɛ sɔkɔnɔna na ni président bɛ janfa mɔgɔ fɔlɔ b'a janfa o ye sɔrɔsi de mɔgɔ min président sauver o ye peuple de awa Assimi i sauvebaga ye force de changement de kana to sɔrɔsi wɛrɛw kana mɔgɔ kuntan dɔw ta k'u bila an tu la minnu t'an dɔ ye teriki président coup d'état kɛra la don min na ni président bɛ janfa sɔrɔsi de fɔlɔ bɛ bila janfa sɔrɔsi de janfa yɛrɛ fɔlɔ sɔrɔsi ka janfa ka jugu ka tɛmɛ hali politicien ta kan n b'o f'i ɲɛna bi ya le plus grand traître du monde c'est des soldats n b'o f'i ɲɛna bi dɛ aw ye sɔrɔsi an b'a supporter mais janfanti fɔlɔ ye sɔrɔsi de Venezuela président sɔrɔsiw y'a janfa peuple l'a sauvé aw lajɛ dɛ président contre de bɔra k'a ka téléphone ta ka peuple wele a y'a lajɛ mɔgɔ bɔra cogo min na ka taa président sauver cogo min na a yɛrɛ ka jama lajɛ jama bɔra cogo min ka taa président sauver aw ni an ka lajɛ. Les partisans du président ont entendu son appel, ils investissent la rue. Les soldats procèdent à des tirs de sommation. Mais la foule ne recule pas, au contraire. Certains essayent de bloquer les chars. D'autres montent dessus pour les immobiliser. Du ciel, un hélicoptère ouvre le feu. Sur le Bosphore, les jama de bɔra sɔrɔsi minnu bɛ fɛ ka coup d'état kɛ jama bɔra ka jɔ sɔrɔsiw ɲɛ de est-ce que ni président est-ce que sɔrɔsiw da sauvé Assimi nin na mais est-ce que ni président sɔrɔsiw da sauvé mɔgɔ min bɛ sauvé bɛ o ye yɛrɛ wolo de o ye M5 de o ye mouvement victoire et victoire de o ye CDM de o ye CPM de o ye Morena de o ye CPM de docteur Alain Bokoum ou docteur Fomba mun bɛ CNT la olu ka mouvement ko Corena an taara Corena de olu mouvement na ɲɔgɔnna si caman olu de bɛ e sauvé bi e kan k'olu de fara ɲɔgɔn kan bi ces anciens politiciens u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walahi bilahi président ni mun bɔ i kɛrɛfɛ n'u m'i ka fanga cɛ i ka kuma ko tu ɲɛmɔgɔ den Alassane Ouattara ma bloqué o ni Alassane Ouattara n'i ko k'i tɛ Alassane Ouattara fɛ i bɛ Côte d'Ivoire bila voilà un monsieur qui est très fort n'i t'ale fɛ i t'a ka fanga fɛ i bɛ Côte d'Ivoire bila Alassane Ouattara élu la di mais n'i tɛ Alassane Ouattara fɛ i bɛ Côte d'Ivoire bila mais mɔgɔ min tɛ Assimi fɛ o bɛ to Mali kɔnɔ sɔrɔsi wɛrɛw bɛ taa e nɛgɛ non c'est la démocratie wala o b'i bɔ yen n'u m'i bɔ yen i ka fama ko tu ɲɛmɔgɔ den a y'a lajɛ dɛ peuple de bɔra k'a ka président sauver yan yɔrɔ la Erdogan a ye jama wolo dɔrɔn jama bɔra a y'a lajɛ yan yɔrɔ la jama y'i jɔ sɛri combat de ɲa jama y'i jɔ sɔrɔsiw de ɲa marifakisɛ ɲa ka président sauver président wulila ka taa kuma Facebook de kan a y'a lajɛ dɔrɔn. Les manifestants sont également repoussés à l'arme de guerre. Les tirs sont nourris. Il y a des morts et de nombreux blessés. Alors que le jour se lève, le Premier ministre donne l'ordre de bombarder les chars putschistes, comme ici, près du palais présidentiel. Près de 3000 militaires sont arrêtés. Au même moment, Recep Erdogan rejoint Istanbul, acclamé par ses partisans. Il vient d'échapper à un coup d'État au terme d'une nuit de violence inédite. Président Flay Jamala, est-ce que sera-t-il des présidents sauvés? Assimoube qui n'est pas sur drone de nommer sur c'est qui sauve, c'est le peuple, c'est le Yerewolo, c'est le M5 qui peut te sauver aujourd'hui. Ni mingeshe oluma, nous mi la bafaji ka fuma ko tunya mogodi. Awane be ka kuma mu fina o vérité de a réalité flair. Erdogan wula domina, wula ko be Erdogan gen domina ka bo fangala. Jama de bora ka jom mara faksenya, ka jo cher kombanya, ka ta surasi munu be fe ka coup d'état ke, ka ta surasu sama ka bo mobili kono, ka surasu bunte, ka surasu goshi. Peuple d'Oké, Jama d'Oké, Aka Jama la Dje, ou Beka Munga Rola Dro, Aya la Dje Dro, main au-dessus de la tête qui évacue ce pont sur le Bosphore. Les derniers soldats putschistes sortis de force de leur char par une foule en colère. Le jour se lève. Kata de force sur la souga cher combat kono. Jama d'Oké, peuple à menu, ou de fleurs kokebi, Assimibe ko peuple de Janfabi. Ni ma peuple la dje a benin face ou tchaïka fanga beta d'affaires. Peuple d'ici, peuple d'état et pouvoir. Ma peuple ou les justice contre la bia. Le pouvoir appartient au peuple. Jero links ya fina Italie mon kara ganade. C'est la pure et simple vérité. Awa obi ko bi fagade kutito inde. Awa utito inde. Oye munda ko ame kurmama o madugo ila. Ayala dje nunu tara ka takab Jama de wula kaja awa jama de bese ki sauver bi awa memu fina il faut passer à la vitesse supérieure manamana kam nous me fait réseau ka bamako konana beka dabla manamana kam beka dabla c'est la pure et simple vérité ni eski ko démocratie wallahi ni mo kelen de betla ke e geni ka feti ke a arasbati na maliki korate munu e franchi jonge de o le betla ka bo ka tegere foko Assimi gena ka bo fangala ana journaliste escoro munu bi ikrefe billahi tallahi na man kolosi o mo ko le betla ka bo ka e geni fetelike ale fagara bi o mo ko le betla ka boka fetelika ala ka kulu wala bata dona che I kadanye bi kadanye Assimi ni ambe dimi be kuma chama fo I kanu de don ante fait qui perdi on est de cœur avec vous hein
mais mɔgɔ minnu b'i kɛrɛfɛ n'u jogo man ɲi ne b'o jogo de fɔ i ka SE man ɲi i ka CNT man ɲi awa ni mi kɔlɔsi olu de bɛ ka taga mɔgɔ kɔrɔw aw fagali mɔgɔw de a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ olu de bɛ ka taa don o mɔgɔ kelenw na k'olu bila olu ka an tɔw buruja hali justice minnu bɛ minɛli ni fɛn min na i yɛrɛ kɛrɛfɛ surasi dɔw de n'u bɛ baara la dugu la an b'a secret bɛɛ kalama mais n'i ma ni juge ni procureur ninnu gɛn ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ o b'i ka fanga tiɲɛ parce que i dɛmɛbaga bɛ wulilen bɛ an bɛ diminen bɛɛ bi n'olu tɛgɛ dara mɔgɔ ka Bamakɔ bɛ fara fila ye hali an to dugu mɔgɔ si la awa musalaha fana t'u la passer à la vitesse supérieure ni mɔgɔ manamanakan fɔ a ka minɛ ka taa kaso la bilayi talayi donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna voilà n bɛna bɔ ka a fɛn kalan an ka lamɛn. Sur place, là, au Mali même. Ils sont déjà là. Alors, moi, ce que moi je sais, c'est qu'il y a des drones. Tu as identifié, mais on ne sait, je ne peux pas me prononcer. En tout cas, des troupes qui sont en déplacement. Eux, quand ils parlent, ils disent que c'est des djihadistes. On ne sait pas. Mais si c'est des djihadistes, ils peuvent les arrêter puisqu'ils les voient. Donc, ils laissent faire. Donc, leur problème à eux, c'est quoi? C'est que de décapiter le régime malien. Et puis, apparemment, au sein du régime malien, il y a quelqu'un qui peut prendre le pouvoir, un militaire qui peut prendre le pouvoir. Allah Akbar. Ensuite, qui va organiser une Koubena Assimi Genga Boy. Ko surasi do be Assimi nunu la kubu de ta ko ke président. Ne ma fo de. Farasi ga renseignement da fo. Anga woron na me. Anga woron na me dro. Mbe siga woron da. Anga woron na me mbabla retour don na dro. Amba bela me ñokon fe wallahi Allah. Aya la me. Qui consiste en ceci. Il s'agit d'éliminer les trois principaux éléments donc, du régime malien. Il y a Diop, il y a Choguel et il y a Assimi. Donc il y aura des attaques simultanées. Et c'est prévu pour la semaine prochaine. De ce que moi j'ai compris de ce qu'ils ont dit. Voilà, ces attaques vont provenir d'où? De la Côte d'Ivoire, des pays étrangers ou sur place, là, au Mali même. Ils sont déjà là. Alors, moi ce que moi je sais, c'est qu'il y a des drones. Tu as identifié, mais on ne sait, je ne peux pas me prononcer. En tout cas, des troupes qui sont en déplacement. Eux, quand ils parlent, ils disent que c'est des djihadistes. On ne sait pas. Mais si c'est des djihadistes, ils peuvent les arrêter puisqu'ils les voient. Donc, ils laissent faire. Donc, leur problème à eux, c'est quoi? C'est que de décapiter le régime malien. Et puis, apparemment, au sein du régime malien, il y a quelqu'un qui peut prendre le pouvoir, un militaire qui peut prendre le pouvoir. Et ensuite. Ko surasi do be Assimi nunu na. Ko tigi bena fanga de ta. Ko fanga be do tigi ma. Ko tigi be malien be fara ɲɔgɔn kan. Ne te mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ dɛ. An b'a yɔrɔnin n bɛ trop dɔɔnin kɛ a ka yɔrɔnin lamɛn. A y'a lajɛ. Donc ils laissent faire. Donc leur problème à eux c'est quoi? C'est que de décapiter le régime malien. Et puis apparemment au sein du régime malien, il y a quelqu'un qui peut prendre le pouvoir, un militaire qui peut prendre le pouvoir. Et ensuite qui va organiser une espèce de réconciliation. C'est ça le plan global. Faire chasser Wagner et puis faire revenir la France dans les jeux. Ah bah non. Ce sont des renseignements français. Voilà. Ce sont des renseignements français. Ne m'a fait à vocal flabé, avec WhatsApp pour Fambé. Oh, Malion, ne qu'un boire information qu'un dit. Ou boire ou information mindi ou des donc, mais si quand Malien d'un bel adjelingena. Et où est vocal, où est fait mon blassan non. À d'abord te devrait kama. Et billet lundi 8 août 2022. Anye vocal moujé san non. Ko ou quel me plan de retracer. Ka Assimi genga bo fangala. Ka Choguel Assimi ani Choguel ani ministre job ko lu befara. Ka sorasi do choisi ou era tchela. O tribe na ou be befra ɲɔgɔn kan. O be yafa bema. O be irisi ou gen. Kanani Francis ka sorasuye. Ne m'a fɔ dɛ. Malien, me siga oron ga mbere turu kala aba yoron name. C'est très important. Donc, voilà. En tout cas, Ayala. Qui consiste en ceci. Il s'agit d'éliminer les trois principaux éléments donc, du régime malien. Il y a Diop, il y a Choguel et Assimi. Donc il y aura des attaques simultanées. Voilà. Et c'est prévu pour la semaine prochaine. Voilà. Parce que moi j'ai compris de ce qu'ils ont dit. Voilà, ces attaques vont provenir d'où? De la Côte d'Ivoire, des pays étrangers ou sur place, là, au Mali même. Ils sont déjà là. Alors, moi ce que moi je sais, c'est qu'il y a des drones. Tu as identifié, mais on ne sait, je ne peux pas me prononcer. En tout cas, des troupes qui sont en déplacement. Eux, quand ils parlent, ils disent que c'est des djihadistes. On ne sait pas. Mais si c'est des djihadistes, ils peuvent les arrêter puisqu'ils les voient.
Donc ils laissent faire. Donc leur problème, c'est quoi? C'est de décapiter le régime malien. Et puis apparemment, au sein du régime malien, il y a quelqu'un qui peut prendre le pouvoir, un militaire qui peut prendre le pouvoir, et ensuite qui va organiser une espèce de réconciliation. C'est ça le... Koube Assimi faga, ka Job faga, ka Sogel faga, ala kanake, ala ka ke ndaka ke nyuma ka nyesuma. Ni olu faga san, sorasi do be ula, ubo sorasi do swazi, ko sorasi be sorasu yere la de, ko bo glan ko swazi, obe na malien be fara jokon ka irisu genga bo Mali kono, ka soro kana ni Franci, ko sorasu be, ko de plan be sina. Ne ma fo de. Oh, ne kumana be fe ka sorasu fara, ne ma fo kuma fora bela jele yame. Donc chacun n'a qu'à faire attention trop. Les 5 colonels ne ba be fe ala kana to ka fara fana. Mais wallahi billahi ne ala na karache afa kuma fole fi. Kuma be fle en fana ya soro temps et en fana ya je tan tuwala. Donc kuma be fle mo ko tanda cinema aka chano ere. Hali sa do be ka chima, me ka video ke do be ka chima. Donc tien do sa o tien te sa o akeni fora. Oh bana kuma ka fsani bana fura ke de. Anta te ko ka mo la sran. Anta edi na fora hal ni tien tala anganinge ken be France kono parce que France mana faire asimi ma ali chini abe asimi boui. Donc ni kuma fasuku fora, on va prendre ça au sérieux. Donc alaka aklinima dans bela jelema o de kunda be video blanc la akambe aka klito la dron asimi ka nettoyer si que justice ka niveau là mo nu même mana kan fola kana tandu mabli aka wuli aka klito peuple là aka baraka ni force de changement be siga kan munu nye kele ka e baraka no le be se ka sauver triki président sauver bela jele ake tuwi amba aklinima ambe do ka la ka aklinima dama ali Venezuela Trump me fait ka ta Venezuela attaquer aka peuple de bora parce que ni jamana attaquer mo flombe janfa ke wo surasi di surasi ka janfa ka juwa ni politicien taille le plus grand traître ni be janfa saraka bo adi surasi ma fo ngwa simi de mais surasi de Modibo Keita boy surasi de Blaise et Thomas Sankara boy a mo ba fe ben na obe do surasu de la boni peuple fanga de peuple là ani surasi me fe ka janfa ke abesran o de ko so asimi fanga di peuple ma ika colonel nommé dabla aka somogo nemo dabla aka côté là parce que dobe kodo la nte fe kan dado là et puis ika aklito aw yerla ma fongo me ka kuma aw yerma ka bla nyokona de mais ay pouvoir du force de changement ma no ye M5 no ye yerawolo déboucher en Paris no ye victoire et gloire no ye CPM nye docteur Alay Bokoum ani Fomba ou ka mouvement ko Corée antara Morina ou be Corée di Fomba abaka sidiki Fomba mo be center lu ka mouvement ani CDM ani GPM groupe numan lebu ou ye Fransika pionde on n'a pas besoin liga woro mumanya ambo fo ante sagaye kambe tugu mo shiko ambe tugu mo ko tiedika ala sago au sago ala kana u sen kolonel ala kana u fara ala ka u ni premier ministre